Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a y'aw bisimila buna adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM don kibaru kɛnɛ kana na bidon bar kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma buna adamadenya dɛmɛ baarakɛlaw u ka lajɛrɛ belebeleba min ni o nun donna Bamako yan nɔ waasa ka se ka san 2026 ale baarakɛtaw bolo da o kun cɛra an na kuma lajɛrɛ in kan bidon kibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen an na taa Menakakaw fɛ yen nɔ donboloba kɛra min ye kalandenw ka taa se ekɔli karamɔgɔw ma min bɛ tali kɛ kalaminɛw na UNICEF maaw fɛ an na kuma fana kan bidon kibaru kɔnɔna na ninnu de bakurubaw ye dɔwɛrɛ b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunnasirilen bɔ a y'aw dan sen don kibaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Tibarikala a y'aw bisimila kokura don kibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ ye kunnafoni daminɛw la cogoya min na min ye alamisa don novembre kalo tile 6 san 2025 buna adamadenya dɛmɛ baarakɛlaw olu ka lajɛrɛ belebeleba min sigira waasa ka se ka san 2026 ale baarakɛtaw ka se ka o kɔni bolo da o lajɛrɛ a kɔni kun cɛra fɛn min ye tile damadɔ kɔni kɔnɔna na hakilina falenfalen kɔni caman kɛra ni ka se ka fɛn min ye baara bolotataw ka se ka olu kɔni labɛn san 2026 kɔni kɔnɔna na waasa Mali buna adamadenya dɛmɛ baaraw u ka se ka a bɛɛ lajɛlen kɔni sigi bɔlɔ kelen kɔni kana na ni ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in a kɔni kun cɛra min ye escale gourmand kɔni kɔnɔna na min kɔni kɛnɛ kana na maa caman olu ye hakilina ɲɛnɛmaw kɔni di waasa an ka jamana ale buna adamadenya dɛmɛ baaraw o bɛ se ka yiriwa cogoya min na an bɛ taa Menakakaw fɛ yen nɔ UNICEF maaw olu kɔni ye wulikajɔ kɛ novembre kalo tile 3 san 2025 ni ka kalanden minɛ k'o ta k'a di Menaka ale kɔni akademi mɔ min kɔni ɲɛsinna kalandenw ani ekɔli karamɔgɔw kɔni mɔ waasa dɔ bɛ se ka fara min ye kalandenw olu ka dɔntaw kan cogoya min na ni minɛndi kɔni kɛnɛ kana na wulikajɔ belebeleba kɛra k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu kɔni kɛra dɛfu ale kɔni sodanso kɔni ye san 2025 kɔni kɔnɔna na min ye kalanden minɛw ka taa se min ye subahana mansi minɛw olu fana taara k'a di u mɔ fɛn min ye nin kɛnɛ belebeleba in kɔni kana na maa caman kɔni ye u dantigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Agisa Bilal ni ale kɔni UNICEF ale ka lasigiden Menakakaw fɛ yen nɔ ale y'a dantigɛ fɔ ka taa se gouverneur ma ni o ye colonel major Lanzini Konate ye ani min bɛ tali kɛ akademi ale maa ɲɛma Sidi Bacili ninnu bɛɛ lajɛlen ye u dantigɛ nin kɛnɛ belebeleba in kan an ka jamana kunnafoni kunkuruw la an b'o o daminɛ min ye FAO ani DNSV maaw olu kɔni ye bolodi ɲɔgɔnma kɔni kɛ waasa ka se ka baganbana dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni a b'a la ka buna adamadenw kɔni minɛ ka se ka o bana kɔni kunbɛn n'an ko ma ko fièvre de la vallée du Rift fɛn min ye u kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka minɛnw kɔni di minnu bɛ tali kɛ tangali minɛnw kɔni kana na waasa jamanadenw olu bɛ se ka u yɛrɛ tanga ka bɔ ni bana kofɔlen ma cogoya min na bana min ni a ɲɔɲɛlen don an ka jamanaw kɔni dancɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mauritanie ani Senegali jamana kɔni kɔnɔna na o de la min ye FAO maaw u n'u jɛɲɔgɔn kɔni ye wulikajɔ kɔni boloda waasa ka se ka kalan dɔw kɔni boloda an fɛ yan nɔ ka se ka bana in ale kɔni kunbɛn o banaw kɔni bɛ o kalanw kɔni bɛ tali kɛ fɛn min ye ka se ka dɔ fara maaw kɔni ka dɔntaw kan min ye banakisɛ ale kɔni sɛgɛsɛgɛliw la an ka jamana kɔni kɔnɔna na ni wulikajɔ belebeleba in a kɛra hukumu kɔnɔ hukumu min ni an b'a wele ko kɛnɛya kelen ni o ye One Health ye an bɛ taa Gawukaw fɛ yen nɔ octobre kalo tile 29 ka taa bila a tile 30 la Save Children ani CNCR ka taa se ACR kɔni mɔ u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka nafolomugu ka o kɔni kɛ maaw kunna maa minnu ni olu kɔni bolila ka bɔ jamana wɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso ni ka na u kun kalifa faso Maliba kɔni kɔnɔna na min ye ga 1000 olu de kɔni ye nin nafolomugu in kɔni sɔrɔ minnu kɔni kɔnɔna na min ye muso 278 olu bɛ dutigiya la o gaw kɔni kɔnɔna na darasi
sefa wari drasi wa wolonvla o de kɔni kɛra a ma kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kɔni kunna waasa u bɛ se u yɛrɛ kɔrɔ cogoya min na ni ka se ka u ka denbayaw ka musakakow ɲɛnɛbɔ. l'INFP Mali maaw olu kɔni y'u ka sigiko naaninan min ni o bɛ kalanbulon kɔni kofɔ ka ɲɛsin denmisɛnninakaw kɔni mɔ min kɔni n'an ko a ma ko 4e cohorte o baarakuncɛ baaraw olu kɔni kɛra min kɔni senfɛ a jirala k'a fɔ ko denmisɛnninaka maa 6 minnu kɔni cɛma musolaka maa 2 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni dɛmɛna ni k'u kalan kalo 6 kɔni kɔnɔna na min ye kunnafonidi kow ani min ye kɛnɛya kow ka taa se sifinakaw olu ka hakɛ kɔɲɔw mɔ u ye ni kalan na ɲɔgɔnnaw de kɔni kɛ waasa u bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na a kɛnɛ in kɔni kana na min ye madame Marie Consolé ye ni ale kɔni ye l'INFP ale ɲɛma dankan kɔni ye a ye foli ani waliɲumandɔn ta ka ɲɛsin sifinakaw olu ka ni wulikajɔ belebeleba in kɔni mɔ waasa ka se ka jamana ale bɔ nɔgɔ la. An ka jamana kunnafoniya kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'o daminɛ Sudan jamana kɔni kɔnɔna na El Fasser ni o dugu kɔni minɛna Sudan ale marifata jɛkulu RSF maaw kɔni fɛ kabini o kɔni kɛra min ye maa caman de b'a la ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la ni ka u kunda yɔrɔ wɛrɛw kɔni kana na baɲumankɛtɔn min kɔni bɛ wele ko Norwegian Refugee Council maaw olu de kɔni ye a jira k'a fɔ ko maaw kɔni b'a la ka bɔ u sigiyɔrɔw la ni ka u kun ɲɛsin min ye dugu wɛrɛw kɔni mɔ ko maa minnu kɔni b'a la ka na ko o maaw la denmisɛnnin bananenbaw ko olu kɔni bɛ a la ani baloko juguya kɛn bɛ ka denmisɛnnin minnu kɔni sosua jiko tanya safinɛko tanya ani fɛn min ye gɛlɛya caman ko de bɛ nin maa ninnu kɔni kan ko ni dɛmɛ ma wuli ka ta ka ninnu kɔni sɛgɛrɛ ko donna nataw la ko a gɛlɛya a barika bɛ bonya kojugu. Diɲɛ tɔnba min ka baaraw kɔni ɲɛsin bɛ ka se ka waati ko kɔni jateminɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko sisan min ye ko waati yɛlɛma ko o kɔni bolo dalen don nin waati in kɔni kɔnɔna na fɛn min ye ko funtɛniba ko o kɔni kundalen don diɲɛ kan min kɔni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ a bɛ san 176 kɔni bɔ ko o funtɛni belebeleba in ko o kɔni bɛ kɛ sababuya ye ka na ni ja ani jiko kasaraw ani min ye tasuma wuli ani fɔ ka taa se balo tiɲɛ kɔni mɔ ko fɛn min ye ko ninnu de kundalen don diɲɛma kɔni kan min bɛna degun lase maa caman mɔ. An bɛ taa Gaza ale kɔni kunnafoniyaw la min ye ko bunadamadenya dɛmɛ o kulu min kɔni kundalen don Gaza ale kɔni dugukɔnɔna kan ko a minɛna min ye Israel ale kɛlɛcɛw kɔni fɛ ko o maaw kɔni cɛla maa minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ jamanadenw kunkan ko kumaw kɔni kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la n'an ko ma ko activist ka taa se kunnafonidilaw ani maa caman kɔni mɔ ko olu kɔni minɛna ko nin kɛra sababuya ye ni ka maaw kɔni jigi misɛnya min ye Gaza ale bunadamadenya dɛmɛ lase cogoya la. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲumandɔn a ka tuloma dali la ni ne bɛna dan sigi bi dɔn kibaru la min lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jwara ye a k'an bɛɛ donna nataw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HD FM de Mankana.